Fanga dafiri o mankan nɔgɔyara Burkina Faso kɔnɔna na. Sisan bɛɛ lajɛlen ɲɛ dilen don faamaso dɔ bɛ min wele ko SIAM, ka se ka lɔn maa minnu bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye. Dɔw fɛ, a ka to sɔrɔdasi fanga ye i n'a fɔ Mali la. A ka ɲi o yɛrɛw bolo, premier ministre ni fɛngɛ ninnu ka kɛ sɔrɔdasi, a tɔ ka kɛ civil, baasi t'o la anw fɛ. Nka an bɛ min fɛ dɔrɔn, jamana ka se ka ɲasuma, jatigɛ min bɛ yen, u ka se k'o kɛlɛ. An kana taa mɔgɔ wɛrɛ ta yɔrɔ wɛrɛ min t'an ka jamana kunko lɔn, min bɛ jamanadenw ka tɔɔrɔ lɔn. An kan k'o tigi lo sigi an kun na. An bɛ sɔrɔdasi fanga de fɛ, parce que min b'an ka jamana mara, o de ka d'an ye. Donc an fɛ, ale de ka d'an ye. Premier ministre, an b'a fɛ sɔrɔdasi le. U kana bɛɛ kɛ sɔrɔdasi ye quoi, mais a ka ɲagami. Mais min terrain kan ko nin kɔni ni min sécurité ko ye kɔni, o k'ale bɛɛ don sɔrɔdasiw bolo. Assemblée o mi, premier ministre o, tout sɔrɔdasi. Sɔrɔdasi fanga le ka ɲi ka kɛ comme Mali la. Munna? Parce qu'on est, on est fatigué. Pouvoir la ka kɛ sɔrɔdasi fanga ou bien u ka dɔ di civiliw ma? Ah, n b'a fɛ a b'a di sɔrɔdasi le. Ah? Sɔrɔdasi. Mais aw fɛ, munna a b'a di sɔrɔdasi ma? Ah, an b'a fɛ jamana bɛ y'a sɔmɔ quoi. Ni jamana y'a sɔmɔ, o la an ka d'an ye quoi. Donc sɔrɔdasi le bɛ se ka jamana ɲɛ sɔmɔ? Voilà. Donc ka fanga bɛɛ d'o ma? Awɔ. An kɔni bɛ yɔrɔ min, bɛɛ tulo ma lalen don ka to ka kɔnɔni kɛ min bɛna bɔ ko in na. Alidu Wedirawogo, VOA Banbara.